Mali y'a ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ ni y'a san 63 ye ɲina. A bɛ waati bɔ, ɲɛnajɛba minnu tun bɛ kɛ a seliw la, caman bɔl'u la ka d'a kan jamana bɛ lahalaya min na n'o dogolen tɛ maa si la. Fɔlɔ 22 septembre ɲɛnajɛw tun bɛ kɛ cogo min na, Madame Haidara Jɛnɛba Haidara, ale b'an hakili jigi o la. Mali pionnier maakɔrɔ don kabini san 1960 waati. Bɛɛ de tun bɛ défilé wa kabini veille yɛrɛ la ani 22 septembre veille la bɛɛ b'a dɔn ko 22 septembre sera. Boude b'a de balancer ka daminɛ kabini k'u na f'a kun dɔ flambeau bɛ tɛmɛ sufɛ an bɛ taa jɔ k'olu lajɛ. O y'a sɔrɔ yiriw bɛ laso kɛ yiri bɛɛ la ka yiriw bɛɛ blanchi ka dugu jɛya. O y'a sɔrɔ dugu nɔgɔlen tɛ komi tan yɔrɔ bɛɛ bɛ pari ni drapeau ye. Défilé don corps bɛɛ de bɛ défilé. Pionnier an yɛrɛ bɛ défilé an bɛ kɔba tafe ni sirilen bɛ ni dilannen bɛ ni vert jaune rouge ye ka duloki jɛman don a kan percale jɛman don a kan an bɛ défilé n'o ye sɔrɔdasiw bɛ sɔrɔ k'a daminɛ ambiance tun ka bon sisan dun 22 septembre bɛ se an ɲinɛ ma yɛrɛ. Seereya caman y'a jira k'a fɔ ko danfaraba de bɛ 22 septembre ɲɛnamaya cogo kunu maakɔrɔw bolo ani bidenw. Ibrahim Cheick Diawara kunnafonidila don min si bɛ taa san 30 ani kɔ la. Kunu yɛrɛ dɔrɔn n'a tun fɔra ko 22 septembre o tɛ wagati jan ne yɛrɛ bɛ se k'o dɔw témoin. I bɛ taa sɔrɔ hali an dafɛ village la an ka maakɔrɔbaw b'u fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛɛrɛ kɛnɛ na u bɛ taa ka taa 22 septembre ɲɛnamaya. N'i y'a lajɛ Bamakɔ fɛnɛ kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi n'a fɔra k'an ka cɛdenw kan ka bɔ n'an ka wulimafini tabaw ye taama min n'o bɛ kɛ boulevard de l'indépendance la i b'a ye sifinnaka bɛɛ tun bɛ bɔ mais an bɛ don min na ko bi o fɛnɛ an b'a fɔ ko an kuma bateau la bilen bɛɛ b'i sigi télé kɔrɔ wa bɛɛ b'i sigi ka téléphone na ka 22 septembre de fêter yen nɔ an kan ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnajɛ kɛ ɲɛnajɛ min n'o fɛnɛ bɛna histoire marquée à jamais a y'an ɲinɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔ. Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli jateminɛkɛla dɔw ka fɔ la ko yɛlɛma caman kɛla ko nka tɔ bɛ kɔ. Abdoulaye Sogodougou. N'i y'a jateminɛ Mali b'a ka indépendance ta waati min na maliyɛn min tun kalanna o tun ye maa 100 o 100 maa 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko nka an kɛlen ka indépendance ta Modibo yɛrɛ ka waati kɔnɔna la o yɛlɛnna ka na se maa 29 ma i b'a ye kalanko donna jamana kɔnɔna la an b'an yɛrɛ ta waati min na fana goudron min tun bɛ Mali yɛrɛ bɛɛ goudron de damadamanin de kun don a kun tɛ tɛmɛ 300 km ninnu kan donc Mali kɛlen k'a yɛrɛ ta Mali commencé ka goudron dilan ka siraw labɛn ka taa fan caman Mali commencé ka kɛnɛyasow jɔ Mali commencé k'a ka sɛnɛko don ba la a ka di jamanadenw ye yɛlɛma ninnu ka don ba la ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an ka kɛ jamana ye min bɛ se ka singa jamanababaw ma développement kɔnɔna la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲina Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya seli tɛ ka kɛ ɲagaɲaga kɔnɔ k'a sababu kɛ jamana bɛ lahalaya min na n'o ye terrorisme ka binkani walew ani basigibaliya jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.